Laginɛ bisolakaw ka jamana kuntigi Umaro Sisoko Embalo ale ni farafina kilebefan tɔnba min bɛ nafolo sɔrɔ ko kofɔ CEDEAO olu ka lasigiden dɔw ye o senfa ka se Burkina yaasa ka se ka baro kɛ ni Burkina fanga ɲɛmaaw ye ka taa flancɛ fanga taabolo kan. Nin tile fila taama nin daminɛna ni sigikafɔ ye ni Burkina Faso ka jamanatigi ye Paul Henri Sandaogo Damiba. Les grands aspects que nous pensons plus importants. Waliya kumaba minnu bɛ yen anu bɛ se ka fɔ minnu ye ko barikamaw ye anu fɛ Burkina Faso ka flancɛ fanga kɔnɔ o ye ka se ka lankana ko sabati jamana fan naani bɛɛ la ani ka se ka fanga kura sigi min bɛna bɔ kalafili kɔnɔ ka se ka dumuni ko yiriwa o tɛmɛnen kɔ ka se ka fɛɛrɛw yaala min bɛna se k'a to CEDEAO ka médiateur ani ONU ɲɛmaaw ani Union africaine fana ka maaw ka se ka fɛɛrɛ kɛ Burkina Faso flancɛ fanga taabolo kɔnɔ. Embalo Sisoko bɔni Paul Henri Sandaogo Damiba fɛ ale sera ka sigikafɔ dɔ wɛrɛ kɛ ni Burkina Faso ka gouvernement maaw ye. Nous avons échangé sur anu ye baro kɛ ni président Embalo Sisoko ye ani CEDEAO ka lasigidenw ye ka taa kunbɛnbɛn min sɔrɔla Burkina Faso ni CEDEAO cɛ n'o ye kalo tɛmɛnen kɔnɔ ka taa flancɛ fan kan ka san dan min kɛ fanga kunna. O tɛmɛnen kɔ an sera ka baro kɛ ka taa fɛɛrɛ minnu ka ɲi ka sɔrɔ min bɛ se k'a to CEDEAO ka se ka filɛri ko ɲɛnama kɛ ani duɲa tɔnba wɛrɛ minnu bɛ se ka an'u dɛmɛ olu fana ka se ka filɛri kɛ ko ɲɛnama anw ka flancɛ fanga yɛrɛ taabolo kan. O de kosɔn nin baro nin bannen kɔ n bɛ se k'a fɔ ko an bɛnna kelen ma ka se k'a fɔ ko ni flancɛ fanga banna Burkina Faso yɛrɛ ka ɲi ka bila bolo jumɛn de kan. Hakilina jigira Burkina Faso ka flancɛ fanga ka ɲi ka san 2 de kɛ jamana kunna ale ka ɲi k'a kuncɛ juillet kalo san 2024 natara ni kalafili ye min bɛna jamanatigi kura sugandi. Nin tile fila taama na Embalo Sisoko tu bilasirani no ni Niger ka jamanatigi kɔrɔ ye Mamadou Issoufou n'ale ye CEDEAO ka lasigiden ye min bila no Burkina Faso ka flancɛ fanga filɛri kunna. Nin tun ye Kadɛya Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.